de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya maaw olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya maaw olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya maaw bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Juma Décembre kalo tile 2 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma aw minnu b'aw sigi ni ka anw ka kunnafoni ka hali lajɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kanaw olu la an bɛ aw fo la dantigi foli min na kunnafoni min na an b'a lase aw ma tɛnɛ fo ka taga se juma ma ale waati selen ni a y'aw bisimila Fundamnela bi aki ale kun kelen do ni ka Joliba TV News ka bara ni ka o ɲɔgiri waati kungurunin kɔnɔna la n'o kun y'a yira k'a fɔ ko kalo 2 u tɛna se ka bara o kɛ Joliba TV News yɛrɛ ale ye jaso ye kunun Décembre kalo tile fɔlɔ u y'u ka bara ɲɔgirili ni ka ale bɔ a ma deliw kɔni o kɛra fan bɛɛ lajɛlen fɛ o de kɛra sababu ye sa u ye a bɔ kalo 2 la ni ka kɛ kalo 1 ni wagati na Joliba TV News bɛ se ka u ka baraw ni ka olu daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ ko Joliba TV News yɛrɛ ka bara kun sonsurukun kɛra fɛn min ye akila o de ye k'a fɔ ko novembre kalo tile 2 tɛmɛnen san 2022 jamukan dɔ de kɛra u ka jabaraniso o la min ni ale bɛ wele ko l'éditorial la jamukan yɛrɛ ɲɛnamayara Mohamed Alidu Atayara ale fɛ ko jamukan yɛrɛ kɔnɔna la sa ko kumakan fɔra kɔnɔ kumakan minnu ni kumakan cɛ ɲumanw tɛ min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari kunnafonidilaw ka kumakan o la ani tuguni jamana marabagaw ani fo ka taa se aki ale ma o de kɛra sababu ye sa ni aki yɛrɛ kun ye u ɲangi kalo 2 k'u tɛ baara kɛ nka sisan kɔni a kɛra kalo 1 Sana Kalaso Sana yɛrɛ ale bɛ Kemasina o lamini na Kemasina aw bɛ Segu mara la a yirala k'a fɔ ko nin kalanso in yɛrɛ kɔni a bɛ na datugu ka sɔrɔ karɔgɛlɛn dinɛ tigilamaw olu tɛ ka sababu kɛ kalanso in kɔni karamɔgɔ de tɛ a kɔnɔna la kalanso min yɛrɛ ni ale bɛ wele ko Cemori Sise Saya kalanso in yɛrɛ kɔnɔna la kalanden 209 de bɛ a kɔnɔ kabini novembre kalo tile 20 tɛmɛnen san 2022 lakɔli karamɔgɔ 3 de bɛ nin kalanso in ale kɔnɔna la an ka fintigilakaw ye tɛgɛ da balo tɔni caman o de kan balo ninnu yɛrɛ minnu kɔni n'a bɔra dugulama minnu fɛ n'o de ye uru ye uru ale bɛ yuwaru o lamini na u ye nin balo fɛn ninnu ni k'a bɔ k'a bila karɔgɛlɛn dinɛ tigilamaw olu de ɲɛ ko a bɛna kɛ jaga ye ka di olu ma novembre kalo tile 29 tɛmɛnen san 2022 nin kɔni balofɛn ninnu farala ɲɔgɔn kan u fɛ nka an ka fintigilakaw kɔni tɛgɛ da nin balofɛn ninnu kan novembre kalo tile 30 san 2022 sebarikaw fɛ yen nɔ u ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ sanfɛ o kɛlɛkɛcɛw de kɔni kɛra sababu ye sa ni ka nin balofɛn ninnu ale ye kɛlɛbolo ɲɛmaaya yɛrɛ bɛ maa min bolo o de ye colonel Mamadu Masɔli Samake ye a kɔni ye foli kɛ ni ka ɲɛsin fintigilakaw olu ma ka sababu kɛ u ye baara min n'u y'a kɛ ko baara ɲuman de don a kɛra tuguni ka kangaramada kɛ ni ka ɲɛsin dugulamaw ma k'a yira k'a fɔ
ko ulu bi ka baara ɲɛsinnen bɛ ka dugulamaw n'u bolominɛw ni ka ulu kisi ko nka ko dugulamaw n'ulu kɔni fana ye sɛnɛ kɛ ulu bɛ jaga ta ni k'a di karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw ma karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw tɛ ni balo ninnu kɛ foyi ye u t'a feere ni k'a don maramafɛn na ka tila ka na ulu yɛrɛ faga ni o maramafɛn kelen b'a yira k'a fɔ ko dugulamaw de bɛ ka nafolo di karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw walasa ka tila ka na u yɛrɛ faga ni u yɛrɛ ka balofɛnw ɲinini o ye o de la sa a y'a yira k'a fɔ ko balofɛn minnu kɔni sɔrɔla n'a b'olu ka bolo kan u bɛ n'a di maaw ma dɛsɛbagatɔw ani maa minnu fana bɔlen don u sigiyɔrɔ la ni baloko dɛsɛ bɛ olu la u bɛ n'a di olu ma. Kɔrɔ nɛgɛtarakaw olu kɔni dusu tɔɔrɔ la kosɛbɛ ka sababuya kɛ wagati la bingani wale a ye digi kɛ olu la fɛn min n'a kɔrɔ tɔnboloma minnu bɛ yen nɔ olu dagayɔrɔ dugulamaw kɔni dusu kasira kosɛbɛ u ye olu dagayɔrɔ kɔni ni ka ale bɛɛ lajɛlen ka o tiɲɛ o sɔrɔla fɛn min fɛ sa o de y'a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen zone dɔw kɔni de donna butigi dɔ kɔnɔna la k'a laɲini k'u bɛ dankari o butigi kɔnɔ mɔgɔw olu la ni maa fila ninnu kɔni n'o ye zone ye maramafɛn juguman kɔni tun bɛ u bolo sigida maaw kɔni sera ka zone kelen minɛ ni ka tasuma kɔni don ale la ka ale jeni fo k'a ban tɔnbolomaw kɔni nana waati min na sa olu nana ka na tɔkɔlendɔ in kɔni minɛ ni ka taa n'a ye o de kɔni ma bɛn sigida maaw ma ka sababuya kɛ ko ka zone ninnu t'u bolo k'u bɛɛ lajɛlen faga walasa u yɛrɛ bɛ se ka lafiya u siso olu kɔnɔna la. Yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sigarati fo ka taga se alimɛti o dilanni ma n'o o ye Sonatamu ye Sonatamu kɔni ye jibɔndo ni ka o di Tunufu dugulamaw olu ma Tunufu ale bɛ Welesebugu o sigida la Welesebugu bɛ Kulukoro mara la. Kulukoro hali sisan nɔ sɛnɛfɛnw kɔni sɔngɔ o bɛ ka jigin ka taga a fɛ dɔɔni dɔgɔkun kɔnɔna in la sa yirala k'a fɔ fɛn min ye keninge ye ale bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 50 ka kɛ ni fɔlɔ a tun bɛ feere sefa wari dɔrɔmɛ 60 ka taa se dɔrɔmɛ 70 o ma dɔgɔkun 2 o kɔnɔna la dɔ bɔra a la sɔ fana ale tun bɛ feere sefa wari dɔrɔmɛ 150 sisan sɔ ale bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 130 yɔrɔ dɔw olu la tiga fana ale kilo fana jiginna fɔlɔ tiga tun bɛ feere sefa wari 140 ka taa se sefa wari 160 o ma fɛn min ye gan yɛrɛ sa ale kilo bɛ ka feere sefa wari 200 ka taa se sefa wari 350 ma fɔlɔ o tun bɛ feere sefa wari 400 tile dama dama o kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ ko sɛnɛfɛnw da o bɛ ka nɔgɔya. An bɛ kunnafoni an b'ale kuncɛ ni Bafulabekaw ka dugu o kɔnɔna ye u ka dugu bɛ yen nɔ ni ale wele ko Sitafula ale bɛ Maɲina sigida o la ka taa se Tintinba ale ni Soriya nin bɛɛ lajɛlen bɛ Bafulabe sigida la Kundinko ale bɛ Jokeli sigida o la nin dugu kɔfɔlen ninnu kɔni bɛna kalanso saba ni ka o sɔrɔ a kalanso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ɲɛgɛn kelen-kelen bɛna k'a la nin kunnafoni in dira u ka dugu maire fɛ novembre kalo tile 30 tɛmɛnen san 2022 ni dugu maire yɛrɛ kɔni wulila ka taa Maɲina ka taa i ɲɛda nin kalanso ninnu ale kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan sisan kɔni a baaraw olu bɛ ka taa ɲɛ don n'a nataw la plan Mali a bɛna a baaraw kolonbo karilen ni ka olu kɛ. Kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damana kuma an bolo bi jumadon in na ni k'a da u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale ye jukɔrɔma don b'a ye tunga lafiya min ni a hamina ko tɛ fosi ye ka se ka tungaranke minnu bɛ jamana ale kɔ kan n'u bɛ fɛ ka ba Maliba kɔnɔna la ka na u jaɲɛso jɔlen sɔrɔ tunga lafiya de bɛ se ka o kɛ ni wagati na u ka cité tako filanan tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna cité min ni a bɛna jɔ hectare 3 o de ye sanfɛ a terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de terrain ninnu ye 4,500,000 n'a b'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'a sara n'a t'i bolo fana tunga lafiya ye aw lafiya o fana na kalo kalo i bɛ musaka o bɔ fo ka taa se san 1 o ma ni san 1 dafara wagati min na sa i bɛ se ka i ka terrain o bɛ kɛ i ta ye tunga lafiya de bɛ se ka o k'aw ye o kuma la a y'aw teliya joona tunga lafiya mɔgɔw ka numéro de téléphone bɛ sɛbɛn an ka kunnafoni ale kɛrɛfɛ a k'u wele walasa aw bɛ se ka aw tɔgɔ sɛbɛn u ka terrain ale sɔrɔta la cogo min na aw k'an bɛɛ tɛnɛ don inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ